الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد أني ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذ إلى يمن قال له إنك تاتي قوما من أهل الكتاب فليكون أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وفي الرواية إلى أن يوحدوا الله فإنهم أتوا لذلك فألمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أتوا لذلك فألمهم أن الله افترض عليهم صدقة توغد من أغنيائهم فترد على فقرائهم فإنهم أتوا لذلك وإياك وكرائم أموالهم واتقي دعوة المجلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب أخرجاه n bɛ ala tanu n b'a yafa deli n bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɔrɔkun tɔɔrɔw ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka seyibaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen hadisa nana abdullahi bun abbas bolo ala ka jɛ ka bɔ a fa ma a n'a fa ma ko ala ka ciden ko tuma min a ye muwaju ci ka taa yemani a ko muwazu ma i bɛ taa mɔgɔw fɛ kunfinw tɛ dɛ kalanbaliw tɛ kalanbagaw de don kitabe yɛrɛ dir'u ma kitabu dir'u ma yahuda ni nasara i bɛ taa minnu fɛ kitabe dunkew de don kitabu dir'u ma mɛ i b'u wele ka taa fɛn fɔlɔ fɔlɔ min ma ka seereya ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ hadisa na cogo dɔ la ila an yuwahidullah i k'u wele u ka ala kɛ kelen ye nin y'a yira n'an balimaw ko ɲɛmaw a kɛra jamana ɲɛmaw ye a kɛra diina ɲɛmaw ye u hami kan ka kɛ min ye jamana kɔnɔ ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma tawhidi ka se ka sabati jamana kɔnɔ ciden sallallahu alaihi wasallam san 13 a y'o de kɛ maka a m'o kɛ foyi kan fo ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma ka mɔgɔw ka dusukunnasiri ɲɛ san 13 ciden y'a kɛ maka tawhidi dusukunnasiri dusukunnasiriw bɛ ɲɛ cogo min san 13 a y'o kɛ o la o y'a sɔrɔ farida wɛrɛ si ma na sali dɔrɔn de faridayara maka o faridayara ni ciden ka hijira kɛ san 3 ɲɔgɔnna don n'a fɔ san 2 ni dɔɔni san 13 in bɛɛ tawhidi a yɛlɛmanen madina fana faradaw tɔw nana ye mɛ o n'a ta bɛɛ a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma. Maju ka cili min filɛ nin ye ka taa Yemani, dɔw ko a kɛra hijira san 9nan, dɔw ko hijira san 10nan. Ciden ye Muwaju wele ka taa Yemani, toujours fɛn kelen min fɔra a ye, a ka weleli kan ka damina min na, a ka weleli damina ni a ko a ka weleli damina tawhidi de la. Et puis k'a yira mɔgɔ bɛ se ka kɛ karamɔgɔ ye, i bɛ se ka kɛ dɔnnikɛbaga ye, mais i b'a sɔrɔ i ma akida faamu, i ma tawhidi faamu. Kitabu dunkɛw dɔnnikɛbagaw de tun don, kitabu tun b'u bolo, kitabu jugun'u kan, mais tun tɛ tawhidi dɔn. Ciden ko Muwaju k'u wele ka taa tawhidi de ma. Mɔgɔ bɛ se ka kɛ karamɔgɔ ye, a tɛ tawhidi dɔn. Mɔgɔ bɛ se ka kɛ karamɔgɔ, a tɛ akida dɔn. Fo weleli kɛ ka taa, weleli ka kɛ ka taa akida ma, weleli ka kɛ ka taa tawhidi ma. Silama ɲɛmaw, a karamɔgɔw, a diɲɛ ɲɛmaw, hamina kow ka kɛ dusukunnasiriw ka sabati, hadamadenw ka dusukunnasiriw ka ɲɛ, karamɔgɔw ka hami ka kɛ o ye, jamana ɲɛmaw ka hami ka kɛ o ye. Ciden ka hami kɛra o de a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ fo ka taa sa. Hari ciden san'a ka fatu ni tile 5 ye, a ye tawhidi de fɔ. Ani Jundabi qala samaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam qabla an yamuta bi qamus wa huwa yaqulu ala inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim wa salihihim masajidan ala fala tattakhidul qubura masajidan wa inni anhaakum an zalika rawahu Muslim. Jundabi ko ale y'a mɛn ciden ma sani ciden ka fatu ni tile 5 ye. Ciden ko a ko mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, u y'u ka nabi ɲumanw an'u ka mɔgɔ ɲumanw, u y'u ka kaburuw minɛ k'u kɛ misiriw ni saliyɔrɔw ye. Awa ne n ka mantɔnw, ne b'aw bali a kana kaburuw kɛ misiriw ye, a kana kaburuw kɛ saliyɔrɔ ye. Ciden ka nin fɔ n'a ka fatu tile 5. Ciden y'a damina tawhidi de la ka laban tawhidi de la. N balimaw, hamina kow ka kɛ tawhidi ye jamana kɔnɔ. Hari n'an b'a fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔ, mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi de kan. Ni fara ɲɔgɔn kan kɛra, e b'i ka kaburu bato la, ne b'i ka la kelen pewu bato la, e b'i ka sufiya la, ne b'i ka sunna la, e b'i ka rafiya la, ne b'i ka sunna la, e b'i ka bidiya la, ne b'i ka sunna la. An ka fara ɲɔgɔn kan, fara ɲɔgɔn kan tɔw ka jɛ, a tɛ foyi ɲɛ silamɛya ma. O bɛ jalika tahaliku diin tahalikul umma. O fara ɲɔgɔn kan sugu a bɛ diinɛ halaki, a bɛ mantɔnw halaki dɛ. Tawhidi ni siriku tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, sunna ni bida tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, nkalon ni tiɲɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Fara ɲɔgɔn kan min dɔ la ko tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A ko n'u y'u tonnen ye ɲɔgɔn kan, u farikolo bɛ ɲɔgɔn kan, e ɲana u faralen de bɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ u dusukun fara faralen don. Nkalon fara ɲɔgɔn kan y'o de tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. E b'a miiri k'u farala ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ dusukun fara faralen don, dusukun bɛ ɲɔgɔn danga. O tɛ fara ɲɔgɔn kan ye. Fara ɲɔgɔn kan ye min bɛ silamɛya nafa, fara ɲɔgɔn kan min bɛ diinɛ nafa, fara ɲɔgɔn kan min bɛ jamana nafa, o y'an ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi kan, an ka fara ɲɔgɔn kan sunna kan, ala fahmi salafu salih. Dɔnnikɛbaga tɛmɛnenw, mɔgɔ ɲumanw ye diinɛ faamu cogo min, an ka fara ɲɔgɔn kan o kan. O dɔrɔn de bɛ jamana nafa, o de bɛ diinɛ nafa, o de bɛ silamɛya nafa. Mais nkalon fara ɲɔgɔn kan tɛ. N balima, an k'a dɔn fana, jamana jamana, silamɛya silamɛ, silamɛ o silamɛ n'a b'a fɛ silamɛya ka dɛmɛ, fɛn 5 de y'a sababu ye. A fɔlɔfɔlɔ ye nin tawhidi de, dusukun ka kalasi Ala ye, an ka tawhidi ta pour silamɛya, silamɛw ka dɛmɛ. A sababu fɔlɔ o ye tawhidi ni dusukun kalasi de. Ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ? Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama astakhlafa alladhina min qablihim wala yumkinanna lahum dinahum alladhi artada lahum wala yumkinannahum dinahum alladhi artada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. yabudunani wala yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Ala ko ko ale ye lahidu ta mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu kɛra muminuw ye aw la k'a kɛ baara ɲumankɛlaw ye, ko ale ye lahidu ta u ye ko a bɛ u kɛ nɔnabila ye dugukolo kan. Komi mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna olu ɲɛ, ale Ala y'olu kɛ dugukolo nɔnabila ye cogo min, mɔgɔ o mɔgɔ kɛra muminu ye aw la ka baara ɲuman kɛ, ko ale Ala fana b'i kɛ nɔnabila ye dugukolo kan, ka fanga d'i ma dugukolo kan, ko a b'a ka diina mafantaya u ye fana, k'a ka diina sabata u ye. Ayiwa, ko siranya min bɛ aw la, a b'a ka siranya falen k'a k'aw ma hakilisigi ye, ko u bɛ ne Ala kelen pewu bato, u tɛ foyi fara ne Ala kan. Wala n balimaw, pour silamɛw ka dɛmɛ, jamana ka dɛmɛ, jamana silamɛyaw ka dɛmɛ, silamɛya ka dɛmɛ, u ka fanga sɔrɔ, sababu fɔlɔ filɛ, tawhidi, dusukun kalasi. A bɛ Ala kelen pewu de bato, a bɛ ɲɔgɔn wele ka taa Ala kelen pewu bato de ma, dusukunnasiriw bɛɛ ka tilen Ala ma. Mais ko an ka fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ kana don mɔgɔ ka dusukunnasiri la, o tɛ se ka diina fara ɲɔgɔn kan koyi, o tɛ se ka diina dila, o tɛ se ka jamana dila, o bɛ jamana halaki, ka mantonw halaki, ka diina halaki de. Fo an ka dusukunnasiriw de ɲɛ, an ka don ɲɔgɔn ka dusukunnasiriw de la. Min ka dusukunnasiri ma ɲɛ, fo a ka tilen Ala de ma, an seko hakɛ bɛɛ. Ala ko n'o kɛra, ko ale bɛ mafantiya d'aw ma dugukolo kan, a b'a ka diina mafantiya, ko siranya min b'aw la, a b'a ka siranya falen k'a kɛ aw ma hakilisigi ye, a bɛ ale Ala kelen pewu bato, a tɛ foyi fara ale Ala kan. O a ko o kɔfɛ sa, ni mɔgɔ min kafiriyara, k'o ye fasigi ye. Nin ye sababu fɔlɔ ye silamɛya ni silamɛw bɛ dɛmɛni ani jamana bɛ se ka dɛmɛni min ɲɛ. Sababu fɔlɔ fɔlɔ ye dusukunkalasi, tawhidi. Jamana ɲɛmaw, diina ɲɛmaw bɛɛ ka nin de k'i ka hamina ko ye: jamanadenw bɛ tawhidi sɔrɔ cogo di, dusukunnasiriw bɛ ɲɛ cogo di, dusukunnasiriw, dusukun bɛ tilen Ala la cogo di, danfɛn wɛrɛ bato bɛ bɔ dusukun kɔnɔ cogo di. Bɛɛ ka haminaw de ye ɲɛmaw. Sababu fɔlɔ filɛ. A sababu naani, olu bɛ aya kelen kɔnɔ. Qala taala wala yansuranna allahu man yansurahu inna allaha laqawiyyu aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa ataw zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Ala ko wala yansuranna allaha man yansuruhu inna allaha laqawiyyu aziz. Ala ko wallahi, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ne Ala ka diina dɛmɛ, ne Ala b'i dɛmɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ni ye ne Ala ka diina dɛmɛ de, bɛɛ ka Ala kelen pewu bato, e jɔra ni o de ye, bɛɛ ka tugu ciden ka sunna kɔ, musirikiya ka bɔ diina la, bidiya ka bɔ diina la, diina ka kɛ Ala kelen pewu ta ye, tawhidi ka sabati jamana kɔnɔ. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ, ne Ala b'i dɛmɛ. Ne Ala ye fanga masa de ye, ko ne Ala ye se masa de ye. Alladhina in makkannahum, Ala ko olu de don ni Ala ye mafantiya d'u ma dugukolo kan, aqamu salata, u bɛ farila sali duuru nata cogo la. Nin de filanan ye. A silama ɲɛmaw na jamana ɲɛmaw, a y'a jija jamana kɔnɔ farila sali duuru ka matarafa, u kana cogo la. Mais cogo de silamɛya bɛ fanga sɔrɔ? Dɔw bɛ silamɛw ka kafo la, dɔw bɛ silamɛ ɲɛmayaw la, olu tɛ foyi la ka silamɛya jɔnsen bangalenw safu tɛ k'u lagosi, ka farida sali duuru lagosi. O jamana bɛ fanga sɔrɔ silamɛya la cogo di? Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salat, olu de don ni Ala ye mafantiya d'u ma dugukolo kan, u bɛ farida sali duuru nata cogo la. Kɛlɛ o bɛ fara wa tawhidi ka fula wa ataw zakata, sabanan, u bɛ jaka bɔ. Farida jaka fana, a bɛ bɔ, a kan ka don yɔrɔ min, a bɛ don a don yɔrɔ la, jakaw ka bɔ. Nin de ye sabanan ye. Naaninan, wa amaru bil ma'ruf, u bɛ ɲɔgɔn yamara ni ɲuman ye. Jamana in yɛrɛ karamɔgɔw yɛrɛ ni ɲɛmaw dɔw yɛrɛ bɛ sigi k'o de fɔ, ko an kana don ɲɔgɔn ka dusukunnasiri la, ko an ka bɛn, an k'an da de ɲɔgɔn na, si kana si safu tɛ, an ka bɛn, si kana si sabu tɛ. A bɛ nin aya dɔ min pour silamɛw a ka dɛmɛ, a ka dɛmɛ sababu dɔ ye mun ye? Wa amaru bil ma'ruf, fo a ka ɲɔgɔn yamara ni ɲuman de. Ɲuman in kunkolo, ɲumanw fɔlɔ ye tawhidi de. Wa amaru bil maruf, fo a ka ɲɔgɔn yamari ni ɲuman de. Ɲuman bɛɛ kunkolo ni ɲuman bɛɛ ɲɛma ye tawhidi de. A ka ɲɔgɔn yamari ni tawhidi ye. Wa nahaw anil munkari, duurunan ye jumɛn ye? A ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. E ko nin bɛ bidiya min na, ko e kana kuma, ko e kana ka bidiya sabute, i kana ka mawulidi sabute, a b'a ka kaburu barika ɲini min na, i kana sabute, a b'a ka seyba nani min na, i kana sabute, nin b'a fɔ ala ye, ewa Isa ye Ala den min ye, Isa ye Ala dɔ ye, i kan'o sabute. Si kana don si ka dusukunnasiri la. A kana ɲɔgɔn sabute. A bɛ nin aya dɔn min, wa nahaw anil munkari, u ye ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Nin de ye duurunan ye. Ala ye mun fɔ nin kɔfɛ? A ko walillahi aqibatul umur. A ko silama mantow, n'a ye ninnu kɛ, a ka sigi ka ne Ala makɔnɔ, kow labanko ɲuman bɛ ne Ala de bolo. N bɛ a ka laban ɲɛ, n bɛ labanko ɲuman di aw ma. Nin fɛn duuru, a y'o kɛ ka dusukun kalasi, a k'Ala kelen pewu bato kɛlɛ. Filanan, farida salli duuru kana o cogo la. Sabanan, a ka jakaw bɔ bɔcogo la, u kan ka don yɔrɔ ma, a k'u don don yɔrɔ la. Naaninan, a ka ɲɔgɔn yamara ni ɲuman ye. Duurunan, a ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ juguman ma. Ala ko n'a ye nin duuru ka ye sigi ka ne Ala makɔnɔ, ko labanko ɲuman bɛ ne Ala de bolo, n b'a kɛ aw ye. Dɔ bɛ se k'i kanto a ma: yala n'an ye nin duuru kɛ, an bɛ se Ameriki la, an bɛ se Irisi la, an bɛ se Faransi la? An b'a fɔ: ahan, e fɛn dɔnbali, e naloma, an bɛ se u la. Mun na? Parce que Ala de ko, a ko inna Allaha laqawiyu aziz. A ko walillahi aqibatul umur. Ala ko ko laban bɛ ale de bolo. A ko n'an ye nin duuru kɛ, a m'a fɔ ko laban bɛ Ameriki bolo, a m'a fɔ ko laban bɛ Irisi bolo, a m'a fɔ ko laban bɛ Faransi bolo, a k'o bɛ ale Ala de bolo. N'an ye nin duuru kɛ, wallahi Ala b'an dɛmɛ. An bɛ se Ameriki la, an bɛ se Irisi la, an bɛ se Faransi la, parce que Ala ma kow laban di Ameriki ma. O a m'a fɔ ko labanko ɲuman bɛ Faransi bolo, a m'a fɔ ko labanko ɲuman bɛ Irisi bolo. A ko walillahi aqibatul umur. A ko ko laban ɲuman bɛ ale Ala de bolo. Balima, nin duuru, an bɛ wɔɔrɔnan min fara kan, alimadiya, i seko ye kɛlɛminɛ min ye, o ka k'i bolo. Ni nin duuru dafara, i seko ye kɛlɛminɛ min ye, o k'i bolo. Wa iddu lahum ma stata'tum min quwwati wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ayiwa, Ala ko, a ko a y'a labɛn, wastaidu ma stata'tum. A ko ayiwa, a y'a labɛn a ka seko hakɛ. Ala m'a fɔ e silama, e mumini, fo minɛn min ka kɛ, minɛn min bɛ Ameriki bolo, o ka kɛ e bolo, kɛlɛminɛn min bɛ Irisi bolo, o ka kɛ e bolo, kɛlɛminɛn min bɛ Faransi bolo, o ka kɛ e bolo. Ala m'o fɔ dɛ. Wa iddu lahum ma stata'tum. A ko e seko ye kɛlɛminɛn min ye, o ɲini. A m'a fɔ Ameriki ta ka k'i bolo dɛ, Faransi ta ka k'i bolo, Irisi ta ka k'i bolo. E seko ye min ye dɔrɔn, e k'o kɛ. Ni nin fɛn duuru sabatira i bolo, i seko ye labɛn min ne kɛlɛminɛn min ɲinini na, o kɛ. I seko hakɛ labɛn kɛ, labɛn min, kɛlɛminɛn minnu n'a bɛ ne Ala ka juguw lasiran n'u ye, k'aw yɛrɛ ka juguw lasiran n'u ye. Silamɛw, n'a b'a fɛ a ka jamanaw ka bɔ bolo la, silamɛya ka fanga sɔrɔ, aw ka fanga sɔrɔ, a ye ninnu kɛ. Ninnu de don min fara ɲɔgɔn kan fu min bɛ silamɛw bolo, o tɛ foyi lase jamana ma ni halaki tɛ. An kana don ɲɔgɔn don dusukunnasiriw la, an kana ɲɔgɔn sabute, an kana ɲɔgɔn lagosi dɛ, an ka bɛɛ ten dɛ, an ka fara ɲɔgɔn kan ten dɛ. O tɛ foyi lase jamana ma ni halaki tɛ, o tɛ foyi lase diinɛ ma ni silamɛya halakili ni mantɔn halakili tɛ. Tahasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A yahudaw ka fara ɲɔgɔn kan tun y'o de ye. Ala y'o de fɔ. A ko n'u y'u ye, e miiri la u faralen don ɲɔgɔn kan, k'a sɔrɔ dusukun fara faralen don. O tɛ fara ɲɔgɔn kan ye. Awuzu billahi mina shaitani rajim. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fasbahtum ikhwana fasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala safa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. ولتكون منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولله عاقبة الأمور. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ala ko ko a bɛɛ ka Ala ka juru mina, a kana fara. Tawusirikɛlaw ye nin juru kɛ mun ye? Tawusirikɛlaw ko: تمسكوا أيها المؤمنون بالكتاب والسنة. Ni aya laɲini ye nin de. Caman bɛ nin aya kala de, o b'a kɛ k'a don yɔrɔ min, don yɔrɔ t'o ye, ka fara ɲɔgɔn kan nkalon kan. Ni aya kan t'o ma. واعتصموا بحبل الله جميعا, muminu, a bɛɛ ka Kuranna ni sunna mina. Aya laɲini ye nin de. حبل الله, o ye Kuranna de ani ale ciden ka sunna. واعتصموا بحبل الله جميعا, muminu, a bɛɛ ka Kuranna ni sunna mina. ولا تفرقوا, a kana kow kɛ ko minnu b'aw fara fara, bidiyaw, sira misɛnninw ni bidiyaw. A kana taa siraw ta, sira minnu b'aw fara fara. A bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Kuranna ni sunna de la. A bɛɛ ka Kuranna ni sunna de mina, a kana fara fara. Ala ko: واذكروا إذ كنتم أعداء. A ko a ye miira ka taasi, muminu, aw tun ye ɲɔgɔn juguw de, juguya bile de tun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. O ye juma? O ye jɔnw ye? Madinankaw. Sani tawhidi kana Madina, sani silamɛya kana Madina, Madinankaw ye ɲɔgɔn juguw de, ɲɔgɔn faga. Kabila fila, u tun bɛ ɲɔgɔn faga de. واذكروا إذ كنتم أعداء, a ye miiri. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء, a ye miiri Ala ka nɛɛma la tuma min aw tun ye ɲɔgɔn jugu de ye. A tun ye ɲɔgɔn jugu de, Ala nana k'aw fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi ye, ni silamɛya in ye. Aw labanna ka kɛ balimakɛlaw ye. Aw tun bɛ jahanaba dinga da de la. Aw tun bɛ ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn faga min na, aw tun bɛ jahanaba ɛwa dinga da de la. فأنقذكم منها, Ala y'aw kisi ka bɔ o ma ni fara ɲɔgɔn kan ye, n'a farala ɲɔgɔn kan limaniya la, n'a farala ɲɔgɔn kan ni silamɛya, n'a farala ɲɔgɔn kan ni tawhidi ye. Ala y'a fara ɲɔgɔn kan. A tun bɛ jahanama dinga da la, Ala y'aw kisi o ma. Ayiwa, Ala b'a ka ayaw bange aw ye nin cogo de la, o na kɛ sababu ye a na kanda. Ah, ni aya min ni Ala ko a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, a ye mun tugu aya in na? Fara ɲɔgɔn kan in bɛ kɛ cogo di? Yala jamana in bɛ fara ɲɔgɔn kan in fɔ cogo min de wa? An ka fara ɲɔgɔn kan ka da de ɲɔgɔn na, yala o de wa? O tɛ. O aya in yɛrɛ m'o fɔ aw ye. Aya in yɛrɛ ko a ka fara ɲɔgɔn kan Kuranna de sunna de kan. O kɔfɛ, a ye aya min tugu a la, a ko: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. N'an ko an ka fara ɲɔgɔn kan, fara ɲɔgɔn kan tɛ a ka da de ɲɔgɔn na dɛ, ka da de ɲɔgɔn ka jugumanw ma, k'a fɔ an kana don ɲɔgɔn ka dusukunnasiriw la. Fara ɲɔgɔn kan in t'o ye dɛ. Fara ɲɔgɔn kan in kɔfɛ, Ala ko cogo di? ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. A ko fo jamakulu dɔ ka sɔrɔ aw la fana, minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ ma. Hɛrɛ kunkolo ye jumɛn ye? Tawhidi. Bɔnɛ kunkolo ye mun ye? Siriku. Fo mɔgɔw dɔw de ka jamakulu dɔw ka sɔrɔ aw la, minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa hɛrɛ ma. ويأمرون بالمعروف, n'u bɛ mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye. وينهون عن المنكر, n'u bɛ mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma. وأولئك هم المفلحون. Ala ko ni jamakulu min kɛra nin cogo la, ninnu de gagnera dɛ. Ninnu de, n'u b'a fɛ Ala ka min kɛ u ye, Ala b'a k'u ye. N'u b'a sira min ye, Ala b'u kisi a ma. Ni mɔgɔ minnu kɛra nin cogo la. Mais an ka fara ɲɔgɔn kan k'an da da ɲɔgɔn na, si kana si saku tɛ, si kana don si ka ko la, si kana don si ka dusukunnasiri la, o ye Ala ka Kuranɛ ayaw karili de ye, o ye ciden ka hadisaw karili de ye. Ala ye fara ɲɔgɔn kan fɔ, a ko min fara ɲɔgɔn kan in bɛ kɛ Kuranɛ ni sunna de kan. Fara ɲɔgɔn kan in aya laban in fana, aya min bɛ tugu a la, a ko fara ɲɔgɔn kan in tɛ ka da de ɲɔgɔn na dɛ. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Fara ɲɔgɔn kan in kɔnɔna la, fo jamakulu dɔw ka sɔrɔ aw la, minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa hɛrɛw de ma. Nin de ye Ala ta ye, nin de ye ciden ta ye, mɔgɔ ɲuman tun bɛ nin de kan, a ye nin de kɛ. Wa ya'muruna bil ma'ruf, n'u bɛ mɔgɔw yamaru ni ɲumanw ye. Ɲuman kunkolo ye tawhidi de ani ciden ka sunna batoli. Wa yanhauna anil munkari, n'u bɛ mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma. Jugumanw ka ɲɛmaniw kunkolo ye musirikiya dɛ. U bɛ mɔgɔ ɲɔgɔn fatanya ka bɔ musirikiyaw ma ani bidiyaw ani jogolankolon. Wa ulaika humul muflihun. Ni jamakulu min kɛra nin cogo la, aw de ye gaɲɛbagaw ye. A bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala b'a k'aw ye. A bɛ siran min ɲɛ, Ala b'aw kisi a ma. Wala an bɛ Ala deli, walahi, diinɛ faamu ɲuman, Ala k'a k'i jamana in ka karamɔgɔw yɛrɛ de ma fɔlɔ. Minnu bɛ diinɛ ɲunjuru b'u bolo, u bɛ munbariw kan dɛ, u bɛ wajuliw la, u bɛ derisiw la dɛ, an bɛ Ala deli, nin diinɛ faamu ko ɲuman, Ala k'a kɛ olu fɔlɔ de ye fɔlɔ. Olu yɛrɛ caman de ma nin diinɛ faamu. U b'a kɛ ka jamana nɔɔni ka taa, k'a ka silamɛya nɔɔni ka taa, k'a ka diinɛ nɔɔni ka taa, ka jamanaden nɔɔni ka taa. Minnu ni Ala ma kalan nɔgɔya, u b'a kɛ ka bɛɛ ɲagambi, ka bɛɛ nɔɔni ka taa. Ala ka faamu di olu yɛrɛ de ma fɔlɔ. Donc n'a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tawhidi ni sunna k'a la faamu salafu sali, o de bɛ jamana nafa. Walaw anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ala y'o de fɔ ciden ye. A ko diɲɛ nafolo bɛɛ ni tun y'a nafagati pour Madinakaw dusukun ka fara ɲɔgɔn kan, u dusukun tun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Mais ni Ala ye, ni Ala de y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan bil imani wa tawhidi, ni Ala de y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan. Ni e tun ye diɲɛ ka nafolo bɛɛ nafagati pour Madinakaw dusukun ka fara ɲɔgɔn kan, u dusukun tun tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Mais ni Ala de y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan ni tawhidi ye, tawhidi, Sulemani Farasi, Bilali, Suhebu, Umar ibn Khattabi, Abubakar Sidiki, tawhidi de ye ninnu fara ɲɔgɔn kan. Karamɔgɔw dɔw kanto ko tawhidi b'an fara de. Tawhidi bɛ e de fara, tawhidi bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan de. Ciden ka sebaw, Madinakaw, juguya ni ɲɔgɔn faga min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, tawhidi de y'u fara ɲɔgɔn kan. Et puis Ala ko wallafa bayna qulubihim, ka farikolow fara ɲɔgɔn kan, farikolow ka to ɲɔgɔn kan, ka fara ɲɔgɔn kan, o tɛ fara ɲɔgɔn kan ye o. Dusukunw ka fara ɲɔgɔn kan dusukun na siri kelen na, o de ye fara ɲɔgɔn kan ye. I m'a ye kuranna kɔnɔ, Ala m'a fɔ wa allafa bayna abudanihim, Ala m'o fɔ. A ko wa allafa bayna qulubihim, ko Ala y'u dusukun fara ɲɔgɔn kan. Farikolo fara ɲɔgɔn kan, ka farikolo to ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɛlɛ, an ye nin yɔrɔ fa, o tɛ fara ɲɔgɔn kan ye o. Ala m'a fɔ ko ale y'u farikolo fara ɲɔgɔn kan, ko a y'u dusukun de fara ɲɔgɔn kan. Ni dusukun fara ɲɔgɔn kan dusukun na siri kelen na, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan, nin de ye fara ɲɔgɔn kan hakika ye, nin de ye fara ɲɔgɔn kan tɔnɔma ye, nin de ye fara ɲɔgɔn kan barikalama ye, nin de ye fara ɲɔgɔn kan ye min bɛ jamana nafa, a bɛ silamɛya nafa. Mais farikolo fara ɲɔgɔn kan dusukun fara faralen, o tɛ fara ɲɔgɔn kan ye o. Ala ye fara ɲɔgɔn kan wele dusukun ka fara ɲɔgɔn kan, o de ye fara ɲɔgɔn kan ye. Mais jamana ka silamɛw filɛ, u b'a fɔ an farala ɲɔgɔn kan, u ye farikolo de fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen, mais dusukun fara faralen don. Ala m'o yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ye. Ala ye min wele fara ɲɔgɔn kan, o ye dusukun ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan, u ka fara ɲɔgɔn kan tawhidi kan, u ka fara ɲɔgɔn kan sunna kan, komi mɔgɔ ɲuman tɛmɛnenw y'a faamu cogo min, sɛbɛnw ani taabinaw ani taabi taabinaw. Ayima naani bɛ olu la, alimami naani, majahabitigi naani bɛ olu la. Olu ye diinɛ faamu cogo min dɛ, fo an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o faamu cogo de la. O de y'a to an bɛ se ka barika sɔrɔ, jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ, jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ. Mais ni nkalon fara ɲɔgɔn kanw tɛ, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.